Jangine berebereli to min be ni abe fɔ a ma Adema PASJ. Adema Kroni. Adema Kroni. O fana kuma kura yi dabi dɛ. I b'a kalama. A kan ka fɔ Adema Kroni dɛ. Parti caman bɛ o bɔra la dɛ. Caman bɔra la dɛ. Non, c'est le vieux père. Kajum ne. Le coordinateur. Jangne, ma laji fo dɛ. Al Farouk distribution. Il faut que hakili jigi. Le président. Tu vas pas saluer o. Je salue. Alaji? Non, je salue Alaji. Bana. Ouais. Jangene, Adema nyama ote professeur Chemogo Sangare wa. Professeur Chemogo Sangare. Iba ka fɔ nin ko kembe ladaye parti politique bolo. Kabini ba muntaka ale propre de a daminɛ an ka jamana in kɔnɔ. Ba muntaka kɔni, muntaka tal. Awɔ, jangene ni san yɛlɛmara ka kunnafonidilaw wele ka duwawu don ko o ko u ye. O tɛ a bɛ fɔ min ma ve à la presse. Ba muntaka ale pere de ye a daminɛ jamana in a kɔnɔla la. I b'a ye k'a fɔ parti politique caman bɛ yen olu bɛ a kɛ nin waati in na jango bɛrɛbɛrɛlitɔnw u ɲɛmaaw. Fɛn min ye professeur Cɛmɔgɔ ye. Ale min ye Adema a ɲɛmaa ye. Ale bɛ fama ka kuma ta dɛ. A bɛ fama ka kuma ta nka Zena a ye kuma ta. A k'o cogo di. Kuma min yɛrɛ bɔra da a kuma ɲɛna a ɲɛna. Ayi ko Adema k'u bɛna cɛ bɔ k'o kɛ. Kalata natɔ k'u tɛna fara maa si kan. Kuma ɲɛna. O bɛ se ka kɛ dɛ. Kuma ɲɛna. Ko Adema jangine cɛbɔ dan yɛrɛ bɔ ye. Cɛbɔ a dan yɛrɛ bɔ ye. Mun kɛra? Tiɲɛ la kuma in ma bɛn dɔw ma ko Adema ye école maître ka. Mais a tɛ bɛn o, a tɛ bɛn o. I bɛ k'a fɔ waati min na dɛ ne hakili tun b'ale yɛrɛ de la. A tɛ bɛn. A tɛ bɛn dɛ. Ale ye maître ye. A ye maître dɛ. Tu as pris. Ayi non, ça c'est pas bon. Ayi. I bɛ k'a fɔ i b'a fɔ k'an bolo biri da la. Bon a filɛ nin ye. Ne bɛ a f'i ye sɛ ni ɲamajɔbali i bɛ miseli kunu. Bon hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ. O banna o. O banna. Cadre parti do. A ko filɛ nin ye. Fɛn min ye professeur. A y'a jira k'a fɔ jangine. Ko Adema ko u bɛna cɛbɔ ko o kɛ. Cɛbɔ dan yɛrɛ bɔ ye. N'a fɔra i ka cɛ dɔ bɔ i b'a fɔ ko n yɛrɛ filɛ nin ye. I yɛrɛ filɛ nin ye. A tɛ tɛmɛ o kan dɛ. Jangine ko fɛn min ye président sigi min ni a bɛ nalen. U tɛna fara maa kan. U b'a lajɛ ka cɛ bɔ wa ko u yɛrɛ fɛnɛ bɛ gagner. Nin kuma in delila ka fɔ dɛ. K'u bɛ gagner. Ayi nin kuma in. K'u tɛ fara maa kan. O delila ka fɔ u farala maa kan. Jangine n ko professeur de bɛ k'a fɔ Zena. Professeur kɔni. Mun. Vraiment. Professeur de ko ten k'u tɛ fara maa kan. Voilà. I b'a to kalata ka se de ka sɔrɔ ka i ka kuma fɔ. I b'u kɔnɔ de. Voilà u tɛ fara maa kan ɲina. Wa ko kalata ko olu ka candidat ko a b'a ramasser a bɛ taa n'a ye. Olu ka cɛbɔ bɛ ka jamana ɲɛmaa ye. Siga t'a la yɛrɛ u ko ten. Ala ka don yira. Ya Rabbi. Jangine bulukɛsikaw fɛ yen. Bulukɛsi. I b'a ye k'a fɔ ko enquête ko o dayɛlɛla. A dayɛlɛla dɛ. Enquête dayɛlɛla. A dayɛlɛla ka a sababu kɛ maa 3 ni kasoladenw don jangine ko u bɔnɛra u ni na. U y'a fɔ. U bɔnɛra u ni na cogoya min na. Jangine ko a bɛ maa dabali ban a bɛ maa siga. Ko ka bɔ ni kasoladen yɔrɔ dɔ la ka taa n'a ye yɔrɔ dɔ la. Jangine k'i b'a ye k'a fɔ ko o temps de kɔnɔla la maa 3 o bɔnɛra u ni na. U bɔnɛra u ni na cogo di. Jangine enquête de bɛ na o ko o dankɛnɛmaya. Ka a kisɛ ka a kɛ maaw tigɛ donna nataw la. Kibaruya tɛ nin ye. A filɛ nin ye. Jangine o kibaruya kelen an bɛ taa ni a ye. An ka taa n'a ye. An tɛ taa CNT kɔnɔ. CNT. Là on a. Là. I teriw bɛ yɔrɔ min na kɛ. Tes amis sont là-bas. Tiɲɛ. Tu as beaucoup d'amis là-bas.
ɲɛma yɛrɛ y'a fɔ don k'i teriw bɛ yen. A to sa an fana ka waati ka se sa. Hein? A to sa an fana ka waati ka se sa. Hein? A ka ɲi. Nusar. Nusa. Donne le cerveau. D. Amadou Maïga. Amadou Maïga. Oui. Ton ami. 3. Oui, docteur. Aka a soutenu le vendredi, il est devenu docteur. Jean. Amadou. Non, mais il est bien. Plus que bien. Ah non, pas plus que bien, il est bien. Ablala baram na go nyana folo. Jangne. Oro de. Isa ga mo ga fe ablala baram na go mu yere. Fe no nyama ba bulu de. Amadou Munigila. Hein? Amadou Munigila. Non, il m'a fait gagner, il est jeune. Tu connais la dibiterie One Close? Hein? À Mayambou, One Close. Hein? Je connais pas là-bas. Voilà. Bon, à coupe n'a qu'à aller. Voilà ça fait trivoler à Ikadabla. Amadou. Docteur Amadou Maïga, Alébé, lui, c'est notre ami. Voilà, notre père aussi, il est là-bas. Ça, c'est clair. Voilà. Lui, c'est notre père. Ouais. Nanaka, c'est Magma, c'est notre père. Ouais. Le beau. Ouais, c'est notre père. Voilà. Je fais la classe avec sa fille. C'est notre nom, c'est notre père. C'est notre père. Ouais. Notre père, Magma. Bon, il est là-bas. Bon, notre ami, Ramsès, il est là-bas. Voilà. Bon, ton grand frère, Fomba. Oui. Voilà, ton grand frère. Il est là-bas. Voilà. Ton grand frère Fomba. Ton ami. Qui? John. Le coordinateur. Ouais, il est là-bas. L'homme de de Talco. Voilà. Il est là-bas. John retourne. Bon, je pense que c'est fini. Hein? Ok. Ouais. Voilà. Jangane iba ka foko CNT kono a fora ko kuna politicien min be ni a be fo amako interdit Bamako. Jangane to ka na mede CNT en panne. En panne. Na fera ko mo le panne. O nyono ko CNT en panne. La guerre de clan empêche le départ du train. Et clan gero fana la. Jangane jamana intea. Clan. CNT en panne, la guerre de clan empêche le départ du train. Oh, pani, train vando tiene no, au-delà à Dejembe Kata. No gra Abidjo. Abidjo. Oh, jangine ba e ka fo Conseil national de transition, jangine ko abeka me yani akabo anola. Tere mindo ko tere ko a Dejembe ka wuli ka bo shebe kono ninga sira mine. Adunga wuli de. Ikunda atayoroka. Jangine ko akunte dore ko kabini birosigi o kera. O jangine ko furuku o nana yoro kono lala. Limisi wasa ma. Amma be dowma abena dowma. Abete da. Jangine akoko niye ataka laje kuna foli sebemba. Aya ira ka foko parti politiku olubu udamafan. Olubu damafane. Oh, jangine surasiu olubu udamafan. Obete. Religieux olubu udamafan. Mamunu be na be fu mako kadreu. Ma kalane hakli juro chanine. Jangine ko olu fene be udamafan. Société civile o fene be adamafan. Ye. Jangine ni ko taka laje. Mamunu be no lu e démission nye. O nuka parti ye parti kuranu nye. Jangine ko olu ma se ka famu cogo si de la. Parti korobaw o olu be se ka ke ɲɛfɛ cogo min na parti kɔrɔbaw olu mɔgɔ kɔrɔbaw olu bɛ se ka kɛ olu ɲɛ cogoya min na. Ça c'est on appelle ça sous l'orage c'est le Badian conflit de génération. I ma sous l'orage kalan. Ils vont arriver à l'âge de leurs parents. I ma sous l'orage kalan. Voilà, conflit de génération. Voilà, on ɲɔgɔn parti kurani parti c'est-à-dire denmisɛnnin minnu ye parti kuraniw ɲɛmaa ye tɔgɔ fɔ bɛ ɲini ka kɛ sago nin kunnafoni di sɛbɛn a bɛ ɲini ka tɔgɔ fɔ kɛ dɛ a ko denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ye parti politikiw ɲɛmaa ye jangine ko olu tɛ ka bɛn ni olu jɛlen tɛ ni les vieux briscards
cɛkɔrɔba minnu bɛ n'u ye politiki kɛ olu ka bila u ɲɛfɛ olu jɛlen n'olu ka cɛkɔrɔba jumɛn bɛ ɲɛfɛ Asarid an barika wani a bɛ tɔ jumɛn na adama merci voilà Burama denmisɛnya ye kalan denmisɛn awɔ tu apprends faut pas brûler les étapes non u ka sɔn ma sa a bɛ n'a fɔ dɔnkilida la a fɔ yɔrɔ dɔ ma ko ghetto kɛlen ye diyagoya de ye dɔnkilida la yɔrɔ dɛ i b'a ye dɔrɔn ka na ten dɔrɔn balabala dɔrɔn ka sanfɛla minɛ dɔnkilidala ka na dɔrɔn pɔlɔpɔlɔ ka yɔrɔ minɛ ka i ka dɔnkili a bɛ jouer waati bɛɛ i bɛ sanfɛla la i ka carrière da ye kalo 3 ye f'i k'a daminɛ duguma de u ka sɔn ma sa u ka sɔn ma dɛ denmisɛnya kɔni jɛ ye kalan ye dɛ voilà denmisɛn bɛ kalan de o dun de don dɛ Burama diɲɛ baara o baara anw mɔkɛ dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko denmisɛnninya diya ko dantɛmɛ wale don ko denmisɛnninya diya ye dantɛmɛ wale ye ko n'o tɛ ko n'i kɔrɔla k'i tɛ se ka foyi kɛ bilen a tɛ nin ye denmisɛnya ye kalan ye dɛ jamana a bɛnnen t'u ma a ka bɛn o ma denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ye parti politikiw ɲɛmaa ye olu yɛrɛ bolo olu de nin jɔyɔrɔ in kan k'olu ka waati ko a sera sa jamana olu fana donna CNT kɔnɔ jamana k'olu damani bɛ taa u dama fa u t'u sigi fan kelen fɛ cɛkɔrɔbaw fana olu fana bɛ taa u sigi fan kelen fɛ yanginɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la parti politikiw ta yanginɛ surasiw fana jango ko surasi o bilalen question la yanginɛ ko o fana ma bɛn denmisɛn ninnu ma o ma bɛn u ma dɛ min bilala waribon kunna yanginɛ ko ma bɛn u ma hali dɔɔni awɔ yanginɛ ko kabini o yɛrɛ kɛra ka ban k'i b'a ye k'a fɔ ko ni u ka plénière o plénière i b'a sɔrɔ denmisɛnnin dɔ ye absent u tɛna plénière o plénière k'i b'a sɔrɔ ko denmisɛnnin dɔ ye absent ye o fana ka ɲi a ma ɲi dɛ a ka ɲi cogo di n'a bɛɛ ɲɛna a ko dogolen caman non a ka ɲi dan koyi a ka ɲi jan kana ɲina dɛ n ko bigi ni chantier de y'i sigi jama ma voté i ye koyi n'i ko k'i kɔ u b'a i tɔgɔ effacer ka bɔ yen dɛ ka na ni maa wɛrɛ dɛ kasɛri ko la o dimi minnu musow y'a nimayɔrɔ bɛɛ ta jamana nimayɔrɔ bɛɛ b'u bolo u m'u ka nɔnɔ san hali n'u ka nɔnɔ san dɔ ye misi san dɛ u y'u ka nɔnɔ san dɛ a min cogo min ka d'u ye u b'a kɛ ten dɛ ayiwa an ka taa u dimi kɔngɔ la dɛ fɛn fɛn bɛ yen non ko tulu ni na n'i dimina n'u y'i sen bɔ a la dun tulu ni na bɛ yɔrɔ min na awɔ sa bon n'i dimina n'i ta kɛ dimi ba tɛ yen n'u y'i sen bɔ a la dun surasiw y'a bɛɛ ta n'u y'i sen bɔ a la dun n'u y'i sen bɔ a la i bɛ t'i ka so mali ko kɛlɛ bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ nin si tɛ awɔ u ka sɔn o ma a fana ɲɛna tan dɛ jumɛn de u ka fɔ ɲɔgɔn kɔ tan a b'a to a fɛn dogolen caman bɛ an bɛ bɔ a kalama n'u fɔra ɲɔgɔn kɔ awɔ yanni mɔgɔ kana nisɔndiya ni maa ka bɛnbaliya ye ayi dɛ nin kelennin in na a ka ɲi tan u fɔ n filɛ ɲɔgɔn kɔ tan nin ye cɛ ne mali faamaw bɛnna kan kelen kan kuma o kuma n'i y'a sigi 100 o 100 95 a bɛ kɛ jamana kɔnɔdenw kɔ kan a tɔ 5 sini maaw bɛ bɔ ko mun ye ka taa boulevard la kɛ sini fana o y'an ka wolomasiri tabaw olu ka janginɛ o t'u ka fête ye o de ye sini demain c'est quel jour c'est mercredi non c'est pas le 20 kuma yɛrɛ tɛ fɔ la o janginɛ ni faransi gɛnni ɲina an ka sɔrɔsiw ka ɲɛnajɛ kɔ a ma ɲi dɛ o sini kelen i tɔgɔ ma Joe Biden a b'i kale a bɛ kɛ Ameriki faama ye c'est le 20 janvier oui bon sini kelen Mali bɛ jouer on va jouer contre le Cameroun Chan na kɛ non le Mali va gagner à 16h ça c'est clair voilà bon janginɛ kow filɛ nin ye sini maaw bɛ na bɔ i bɛna tiɲɛ yɛrɛ la sini maaw bɔli a ye maa caman ɲinɛ 20 janvier kɔrɔ hali taa kuma min ouais non communication kɛcogo ɲɛna kojugu a ɲɛna ils ont bien communiqué
ali minnu t'a fɛ olu yɛrɛ do olu yɛrɛ bɛɛ ɲinɛna hakilina kɛlɛ don n'i t'a fɛ tusu a banna ayi n bɛ fɛ ka mun fɔ minnu ko Faransi ka taa olu ka bɔ minnu ko Faransi kana taa tusu mais kana fɛn f'u ma kuma bɛɛ de kɛra yen fo ka mɔgɔ yɛrɛ ɲinɛ k'a fɔ k'an ka sɔrɔsiw ka ɲɛnajɛ bɛ yen ɲɛnajɛ bɛ yen président fana bɛ kuma su in na o a bɛ kuma dɛ a bɛ kuma su in na armée wariw taara yɔrɔ min na a kan k'a fɔ monsieur le président i da ka n ka s'a ma dɛ i da s'a ma dɛ an k'a lamɛn non masi terikɛ tɛgɛrɛ wara fɔ i kun don min na John le coordinateur kɛ a ko k'ale kuma mɛn ka ɲɛ k'ale kuma mɛn ka ɲɛ k'ale kuma mɛn ka ɲɛ kuma mɛn ka ɲɛ saya mɛn ka ɲɛ cɛ a yɛrɛ bɛ ka ci sa dɛ k'olu bɛ kɛlɛ la waati min na k'o y'a sɔrɔ ko président b'a ka furu la a y'a fɔ dɛ n'a ka basan mun de bɛ k'a bila kumaba di in na tan kunnafoni gafe dɔ bɔra n'a ye bi i ye maa 3 bɛ yen olu ka CN ko a bɛ fali kun dɛ a sa bɛ n terikɛ yan ne kɔrɔkɛ b'a la voilà e kɔrɔkɛ ye lettre sɛbɛn a lettre kawji min b'a la ale taara lettre janbaden dɔ sɛbɛn k'ale bɛ Maliki Jaw jaabi a jo don dɛ non il est dans son rôle hein non Maliki Jaw n'est pas dans son rôle il est dans son rôle non n ko institution dɔ de ɲɛmaa don nin t'a ka baara ye jumɛn t'a ka baara ye a ka baara don Jaginɛ n'a ka baara tɛ a ka baara don Burama a ka baara don n t'i sɔsɔ ko ye a ka baara yɛrɛ de don teli ka ca ye e kɔrɔkɛ bɛ t'o jaabi Musa ko yan nɔ ko a tɔgɔ Faransi ka taa Isaac bɔra ka kuma Musa jumɛn Musa Jara assemblée ladege tɛ yan olu élu la de sa olu taara de sa hali n'olu taara ils ont été élus mais ale yɛrɛ fɛnɛ ma ta koyi jɔnni ka sɛbɛn bɔ ale fɛnɛ ma ta ale ka baara yɛrɛ marifaci de il est venu là comment par exemple mais n'i nana ni marifa ye o t'a to ko maaw t'u ta fɔ dɛ n'oublie pas hein Jaginɛ sinon kunnafoni kɔni na a jo don i terikɛ 2 bɛɛ b'a la a jo don kawji min b'a la Jaginɛ ni non Jaginɛ nin ko ninnu faamu ça c'est à dire ale ye infusion ɲɛmaa de ye donc Jaginɛ olu bɛ kuma ni ayi Mukutari Wade ne bɛ se ka nin fɔ koyi ayi ale yɛrɛ bɛ se k'a fɔ a tɛ se ka nin fɔ Jaginɛ n ka bɛ ka jamana institution dɔ de représenter o tuma minnu bɛ Faransi ko kɛlɛ la o n'u ko k'u bɛ Faransi ko kuma ta ka taa CNT kɔnɔ ale bɛ mun fɔ k'a tɛ fɔ yan a b'a fɔ k'a tɛ fɔ yan ayi a tɛ se k'o fɔ mais n'u y'a fɔ bɛɛ da ka taa ni CNT kɔnɔ a bɛɛ tɛ kelen mais a ka lettre fana jɛlen don dɛ a ka lettre jɛlen don dɛ ko CNT maa dɔw de kumakan don k'u ka ko CNT kumakan tɛ il a été très clair o de y'a nin yɔrɔ ye voilà a ko CNT maa dɔw de kumakan don k'u ka ko CNT yɛrɛ kumakan tɛ nka o ma kuma ni CNT tɔgɔ ye dɛ il est dans son rôle ne ma sɔn a ma dɛ ne ma sɔn kuma in ma ne ko a y'i kɔrɔkɛ ka lettre sɔrɔ wa a y'a sɔrɔ dɛ a bɛ se k'a m'o sɔrɔ a y'a sɔrɔ dɛ a bɛ se k'a ma diya ye de cɛ a ka lettre in janyana dɛ bon lettre janyana dɔrɔn a kalan ni courage tɛ de minɛ ne kɔrɔkɛ ka nin lettre kelen nin ye 10 de ye 10 o dɔrɔmɛ 1 t'a jɛ maa minnu bɛ Faransi ko kɛlɛ la ne t'a kunna ne t'a du la nka bibi in na a yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ sisan dɛ o kɔni ma bɔ ba donna CNT la a baren don ka n ka appel ta dɛ a b'a ta a tɛ ka ta koyi i b'a sɔrɔ i bɛnna a ma wagati min na o bɛ plénière la a donna a bɛ waati joli bɔ a bɛ dɔɔnin bɔ n'an kɔni bɛ yan n'u y'anw kɛ yɛlɛ n'a ye ka fanga sɔrɔ n'u y'anw kɛ yɛlɛ n'a ye ka fanga sɔrɔ ayi i b'a sɔrɔ sa ka tila k'i ban k'an ka appel ta an ka micro bi yan moi mon grand frère ne fuit pas il fuit non il ne fuit pas il fuit il ne fuit jamais yɔrɔ ne bɛ k'a to yen de kama bon a to yen n'i bɛ k'a to yen ne kama halisa a to yen tilenni kɔni non mais n t'a to yen o n t'a to yen i bɛ k'a to yen kama i t'a to yen awɔ mais a tɛmɛna dan kan o il ne fuit pas il fuit moi il ne fuit pas n b'a ɲini ka d'i ma o bɛɛ de bɛ n'i ta fɔ yan a bɛ na bɛɛ de bɛ n'i ta fɔ yan mais mɔgɔ ka lettre a dɔw bɛ tɛmɛ dɔrɔn non hali i ka appel u t'a ta n'i y'a wele kana na Maliki Jaw ka lettre n'a y'a da don a la i b'a faamu ko n y'a wele o de kama yani n m'a wele dɔwɛrɛ la n bɛ k'a wele o de la n k'a kana a lettre sɛbɛn Maliki Jaw ma kun min na a kana a ɲɛfɔ non a bɛ na
Ils ont appelé Atata. Appelé Atata. Ka message bolo de no. Bon fleur a fone aba. Wati joli bolo de. Ay akon men meo ni lettre abeni me. Alla mani me do ben voy. Ni lettre mi photo flyer. Abom tambe. Ni go yen koroge to ngama to. Non. Ni sit no ya to ngama. Non. Ay ne atoy kama me adan bi o. Ah kanta. Non adan bi. Abijabi. Sinon sinon Malik Diaw n'est pas dans son rôle. L'histoire même fina téléphone na. Hein? L'histoire. Avec la tension. Jongola. Ango l'histoire même fina talaw. Ay ami bla l'histoire kané. Ni ya Suzuki bla répondeur ka. Amba. Angata. Angam zogroba fo. Amin fomba. Ha pataki yira dangna be fuli antoni ko olase ama ni watina senga bali ni bali wala je dungu do be ka fomba voilà so les gens ont tout gagné mabuga kelela comme ni sente machiki toi même tu prends pas les appels les gens hein je connais pas toi même tu prends pas les appels. Est-ce que là? Hein? Voilà la là. Il faut dire à Djangine de faire attention aux mots enseignants. Merci. Aux mots? Enseignant. Enseignement. Enseignant. Oh, enseignant. Oui. Voilà. La rôle cramo koni. Anga buya buyro. Ana jonga wona t'appelle ta. Sinon Aïe, mais je ne connais pas. C'est qui ça? Je ne connais pas. Mais il dit qu'il doit me regarder. Il me dit, hein? Non. Donc, il y a un peu de femme. Il y a une femme. Une femme. Ne te trouve pas ta femme. Aïe. Femme ta femme jodi. Bana? Hein? Ah, femme. Jagane? Kuna fuli disibe no enteri amagara jona ene ambabe ami fomba ambe fuli ni amba ami sanugo intertedi bawo kono awo jangine anga general amagara la kana fo nyero iwo kanga general flo anga awala anga sengo c'est pas le général c'est général c'est pas notre général. C'est général. Bon, c'est mon général. C'est ton général. Voilà, c'est mon général. Moussa Sengo. Voilà. Aka chef protocole. Bamba. Ame Fouli Dama. Diagne. C'est ton général. C'est mon général. Ouais. Diagne, Kouragabe, Moussa Sengo Krafé. Hein? Diagne, Tché. Hein? C'est la théo, c'est notre général. C'est notre général. Non, pas à cause de Bama. Et pas à cause de Bama. Non, pas à cause de Mabito Malaga Malasro. Bon, Bama, c'est mon ami. Bon, Doumia, c'est mon grand frère. Bama, c'est mon ami. Doumia, c'est mon grand frère. Voilà. Madame, notre fidèle auditrice. Moussa Sengo, le général, ouais. Djangine ko ale de ye la gente. Munu me fanga la bi Djangine ko Moussa Sengo de uka candidat ha. Aw candidat be bolo. Président sigi na tola. Ala be Brahma bolo. Président sigi na tola. Kuna fole ditiba interde Bamako aya ira ka fogo Moussa Sengo le général. Djangine ko ale de ye surashu uluka candidat. Krengrene ala mamunu be nu ye Kafo Diasoke. CNSP. Chez Aïe, bon, moi, faut que la gente. Ah, ça. La gente. Voilà. Bien, ah, comment il a donné? Boyaya. Qui va mener. C'est préféré pour moi. Akum. Akala. Aïe, Woledi. Johnny. Madou. Marufoma. O tɛ docteur Dogoniya. O docteur Dogoniya. A ko cogo di? O kɔrɔ ko ci mɛnna. A ko cogo di? A ye min fɔ. A bɛ ka appel de kɛ, an bɛ jɛmukan na. Voilà, bon, k'a kɛ bataki ye. K'a kɛ bataki. Voilà, ko n'o tɛ ko kɔrɔ tɛ ka appel ta dɛ. Voilà. Bon. A mɛnna. Voilà.
Je soutiens. Non, mais je soutiens la gente. Akuma Froyandeo. Ama Foyan. Aïe, Ama Foyan, je soutiens la gente. Oh, on va Foyan, tu dis au Kobenya, Ante Wule. Ami Wule appelle Tita. Non, Atibe. Atibe. Brahma. Ko général Moussa Sengo, c'est le candidat de la gente. Candidat de la gente. Problème est mieux général. Comme c'est ton général. Aïe, bon général il y a des Klobana Sisa. Imaya, bon de. Atunare. Aïe, Amatunu. Cosa na ma général ta. Abe tunu ngatami. Cosa na mata. Warea. Bon général koni il a bon chi kon blassa. Général il a bon chi blassa. Non. Ka fo ka aïe. C'est le général. Hein? Iboji. Voilà. Il y a bon chi blassa. Donc ça c'est signe de sagesse. De sagesse. Ouais. Il y a une administration territoriale. Sinon marata blaleno de. Bon, comment tu mara kumala menega général de kumala. Voilà. Menega général de kumala, général Moussa Sengo. Il y a une kato école Alim Blondembey. École Alum Blondembey. Voilà. Il y a une kato Watimina. Yakli bala kon. Voilà. Ama hôpital militaire kofo. Ayafo. Kayo onyini jamanaye. Ay relation bi alsa. Ay relation de bala jangine. Relation yere de bala. Bon ay école minge français. Censure. Oui. Censure. Oui. École de guerre be gayne de. Ab yere de do. Voilà. Ba ayo de ke jangne. Awre Akalane no de. Akalane no akungulu bala, afamun bala, agalabu bala. Agalabu. C'est ton général. C'est mon général. Voilà. Boyrondo de Furaya, ou de. Mais Klubalure. Yorondo Furaya, ou de Madjani Kusube. Ojme. Ba fodi o. Bon, jangne ko Madu Hawa Gasama. Marimancha Jara. Asarid Ambarkawan. Aishata si ni abefama ko Chateau. Ko olu donkun sente kono ko kumbala koy ko sabula ko wati do be na sheka abe fuye kuku ka jema kuku ofra general taka oronne ma Chateau Asarid Ambarkawan ademante Chateau Chateau Jarasuba bala Jarasuba Maru Jarasuba kadongu adongo sente kono kunindo de dola belebele ko bengara nin ko yere kan ka ba jangne dola ba bolo de dola ba bolo bon dola depuis wolumla château te fene ya depuis duru de ta Aisha da shi se na be fama ko château Mamadou Hawa Gassama Diaby. Je n'ai pas été à l'école mais je suis intelligent. Marmancha Jara Asarid Ambarkawan Aishata Sisi jayine ko nunum bela jile ko sente kono ko wati do binasi ka be fo nunum bela jile ko boko ayaka jama mobiliser akala tu anwa candidat kono ye général Moussa Sengo munum bala mabe nun chen beko bo farata on a voulu dire kota ko sente ga candidat ko makana ni yoroja ko général Moussa Sengo do Ligue démocratique pour le changement. Oui, parti Togoy. Oui, parti Togoy. Oui, parti Togoy. Voilà. Jangene ni fien ni fanko do. Ibado parti politique do be, parti politique rete ma do be. We fien de shuru fanko laje. Bon ni kuma ko fe sisa do be sirika Moussa Sengo contacté. Ouais. Kugira la jura. Ouais. Ils vont venir avec leur argent. Leur argent. Donc na do be watto lukuna lumna tini lumni tare de dungata
ka tila ka jɔyɔrɔ ɲini a ma kɛ baba najo la élection tɛmɛnen ya an ye muso wele yan ka na sigi an ka plateau kan a ko n'i ye baba najo ta baba najo ko n'i ye baba najo lajɔ ka ale fa jɔ k'ale bɛ baba najo ta a y'a fɔ yan ko n'i ye baba najo lajɔ ka ale fa lajɔ k'ale bɛ baba najo ta ko parce que k'o ye baara min kɛ jamana ye ko ale fa m'o kɛ vote don jangine ale muso kelen yera tobili la baba najo sinaw kɔ ka t'o zamɛ tobi yan ale de golu ka zamɛ tobi la ye vraiment nɛgɛjuru di maaw ma n bɛ ka sɛbɛn de f'i ye tan walayi ale de tun bɛ k'o zamɛ tobi a foyi tɛ ne bolo ne ko n ko infiltré wa ou bien ko k'a bolila yɛrɛ de Allahu akbar a wari k'ale fa n'a y'a fɔ an ka plateau kan ale fa i b'ale fa lajɔ ka baba najo lajɔ k'ale bɛ baba najo ta ko parce que k'o ye baara min kɛ i ka nin jamukan in dun y'a sɔrɔ ne taalen don ci dɔ la ko a baba najo ye baara min kɛ sigida duurunan na k'ale fa m'a kɛ n ko tabarikala o kɛra juma campagne datugu don o dimanche jagina a bɛ tobili la baba najo sinaw fɛ yen ɲininkali kɛ n ko nin ta y'a jumɛn n ko a y'a ladon e fɛ walasa a b'olu ka ko tɛ dɛ k'a taara yɛrɛ de k'u ye nasɔngɔ yɛrɛ min d'a ma dara ka taa jagina ko CNSP ma ci han a ma ci koyi k'a ma ci fɛn ko ten inter ko ten ko bon k'a kan ka ci ko de ye bɛnkan ye ni maa min bɛ yen a ladon allo nba sumaw bɛ di nba Samakɛ Mamadu Jankila Samakɛ kuma b'i bolo n fo a diyara n ye ka an fa fo Bugula a tulo b'i la Mali bɛɛ ne b'ale de su tɛ se k'ale ka kuma contrat di diɲɛ wuli farala ala a filɛ dɛ n'ale fɛn fɛn fɔ hali ni n kun ɲɔgɔnna kɛ dɔrɔn n bɛ tugu o kɔ a banna ne vieux Sidibe fana fo ko n fɔnna a ma Masi bɔra ka kuma min fɔ Sɔgɔmada na France ko kuma la ne bolo ye kuma banw an ma mɔgɔ si wele k'i ka taa an dɛmɛ kɛlɛ la c'est ça an ko de nka an bɛ France kɛ n'o ma bɛn i ma to so kɔnɔ a banna kɛ bɛ min a filɛ dɛ an de b'a organiser tuma o tuma le 20 kan bɛ bɔ awɔ Masi bɔn e ka jateminɛ ni le 20 bɔra tant que n'aw ma fɔ France ka taa e b'u jɔ mankan mɛn k'u ye France défend a ko tɛ nin ya i bɛ mɔgɔ ye fo wɛrɛ tɛ populisation dɔrɔn de don walayi a banna ka tɔgɔ ɲini dɔrɔn Masi ni bɔn sisan n'an ko sisan ko France ka to yen sini sɔgɔma a bɛ mɔgɔ kelen ye tuguni ko France ka taa tan don bilahi ne de y'a f'i ye Mali fɛn o fɛn fo dɔ ka bɔ ka tɔgɔ ɲini o de la bon Musa Sango ka ko in interdit ko ma fili hali ni sɔrɔsiw ma voté ne bɛ voté ye Sengo awɔ oui ne ka candidat don dɛ non il est bien ayi bloc kalan tɛ mɔgɔ Musa ka bilen ko il est bien an bɛ mɔgɔ min bɛna dɔgɔtɔrɔso jɔ ka an bɔ nɔgɔ la ne ma si ne bɛ tugu o kɔ dɛ awɔ o ye mɔgɔ jan interdit u sumana fɛ dɛ an ka candidat don awɔ tabarikala la kuma min ka caya de koyi ko Masi ko tu prends jamais l'appel des gens dɔ filɛ k'o message ci yani d'appel da i bɛ dɔw ta allo Burama Diallo salamu alaikum waaleykum salam somaw bɛ di kɔri baasi t'aw la baasi foyi t'an na yan ne Janginɛ Jan fɔ a tulo b'i la k'an fa Bugula fɔ a tulo b'i la k'i lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fɔ tɔgɔ n'i jamu ne tɔgɔ de Gakoyi Ture i Ture ba i b'i fɔ kosɛbɛ a diyara n ye ne b'a fɛ k'i ɲininkali ye Masi ne ko CNT ye mɔgɔ joli ye de 121 awɔ i t'o la a ma fɔ ko Hayidara denmuso bɔra a la wa an yɛrɛ y'o kibaruya ɲini nka an ma fɛn sɔrɔ o la o Allah ma fɛn sɔrɔ u ka sabali ko u ka fɛn ɲɛfɔ anw ye koyi a ma fɛn ne sɔrɔ kɔni ma foyi faamuya nin na n b'i fɔ a diyara n ye ne Janginɛ Jan fɔ Ture don o don bɛ an ka radio lamɛn ala ka kanu an bɛ to ka radio lamɛn ala ka kanu to merci voilà dara jɔ an ka imam ta han autorité morale les très éclairés les sages les guides les très éclairés les sages les guides les recours là
il filɛ ka daminɛ tugun dɛ ne y'a f'i ye n ko nin doni ka ca ne ma Mariko ye min fɔ ka bɔ o bɛ n bɔ le recours grand frère national o bɛ n bɔ tabarikala nka tɔ ninnu ta ye ninnu bɛɛ kalokalo kumaw de a filɛ dɛ o min tun b'a fɔ sa a y'a fɔli dabila o a y'a fɔli dabila a tun taara renouveau kan o don na e y'a mankan mɛn non ma mɛn a da dɛ a y'a bila mais mɛnna imam mankan bɛ yan mankan ani Diko cɛ bon hali ni mankan tɛ yen hakilima bɛɛ bɛ aw yɛrɛ ka zana ye kulu kuntemala dɔ fo ka ye parce que n'a tun ka di a tɛ taa ka to yan an m'a ye kunbɛli yɔrɔ fɛnɛ la a ye mɔgɔ tan de taara n'a ye ale t'a la ale sen t'o la an m'a ye kunbɛli yɔrɔ a fɛnɛ bɛ n'a don min fana a tɛ yen a tɛ yen e taara e ni janginɛjan sɔrɔ dumuni na aw m'an wele n y'a dɔn kɔni ka dun ni man d'aw ye n ka n sigi siga t'a la hali ni aw ma kuma siga t'a la kuma fɛn dɔw b'a fɛn jalatigi ka sɔrɔ i ma kuma tan don n b'i fo ka n ka morimuso fo Hawoyi a tulo b'i la ko kɛlɛ ma jigin so dɛ a ma jigin fo an ka danayamɔgɔ maa tilennen komi Senko ninnu Senko ye maa tilennen de tabarikala funɛnkɛni k'i to généraliya la a ka di cogo min a n'a école de la paix wallahi wari min bɛ an b'a dɔn k'i pan ka bɔ o la ka na k'a bɛ faso dɛmɛ i b'a dɔn n'o bilala jamana kunna a bɛ taa n'a ye o a bɛ ɲɛ dɛ wallahi an t'a fɛ zone si ka na ayi hali ni wari b'i bolo an mago t'i ka wari la zone nana tilennen maliyɛn sɛgɛnna sa dɔ kɛra wallahi a cɛ dɔ y'a ye dɔ kɛra ka Tankara Godis fo Tankara Godis Umar Mariko k'a fo halala k'a muso ɲuman fo Fanta le ko ne yɛrɛ da ka wuli teri Vieux Sidibe ale découragera n ko ni découragera Mali ko la an bɛ taa jisuma bɔ i kan ye i bɛ taa n'a ye de parce que i t'a kɛ maa ye i b'a kɛ Ala de siga foyi t'a la donc mɔgɔ tɛ découragé o la o i ka auditeur résistant n'an balima fɔlɔ min donna awɔ f'a bɔra kuma la Samake ko n b'a fɔ tabarikala ko Ala ka kanu to ya Rabbi Mas ne bɛ min f'i ye aw ka min ye ani Jibiri Jalo n terikɛ empereur du Ouest o don aw ni janginɛ a wuli maloya t'a la koyi n'i maloyara u b'i ta ka taa n'a ye tan don a ye maa dɛmɛ minnu bɛ se ka jamana in na tan don waritigiya tɛ kumadiman tɛ inshallah azibuna ya kalama an ye alikaba ye kabini an ma se Maka ka sɔrɔ kalo ma da e yɛrɛ b'o kalama donc Mali kunu k'o don k'u da bɔ a la a n'a ka yɛrɛ hɔrɔn dalen bɛ suwa tulo banna jamukan in tɛ fɔ a kɔ n terikɛ k'a fɔ ka wale ɲuman dɔn Che Guevara bɛ yen hali n'a ko man di kɔlɔnjɛba belebele ale tɛ yɛlɛma o Diko ko il est toujours a b'a nɔ la non tan don kɔlɔnjɛba belebele i ka cɛ le ministre l'ancien ministre de la justice maaw bɛ yen koyi Kabako Malik Allahu akbar Maliki min t'a to k'a nɛmu i ba fanga la k'a démissionner fantanw kama a caman mɔgɔw bɛ yen a y'an ta Magu tugun n'an ye Magu bɛ taa n'an ye yɔrɔ dɔ in na cimetière la an bɛ kuma Zeyina koyi n'a ka di u k'a kɛ n'a ka di u kana kɛ anw ta y'o de y'a la o mɔgɔw bɛ yen dɛ mɔgɔw bɛ yen maa forokow fana bɛ yen magoɲabaliw bɛ yen o bɛ yen Mas i ka du da la ni bin falenna ni ɲɛ b'a la k'a fɔ ko bin bɔgɔ bɛ yen komi janginɛ ka da fasɔn n'i bɛ tagama poussière bɛ wuli makoɲɛmɔgɔ tɛ jangina ye mais bin bɛ falen na yɔrɔ min ko poussière tɛ yen taa i mako la fu mɔgɔ tɛ yen min bɛ mako ɲɛ mais poussière bɛ yɔrɔ min senbuguri de bɛ yen tiɲɛ ka bɔ pour ka taa mako ɲɛ la jɔnkile dɛsɛra yɛrɛ kɔrɔ a bɛ den bamuna o a bɛ kɔrɔ a b'a ka bamanankan fɔ la fo ka teliw b'a kun cɛ la n b'a fɔ k'a wale ɲuman don n ka cɛ don foli don n terikɛ la
sɔrɔ PCFM na e fɔlɔ de b'a mɛn k'a falo ka tila k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Ah, ça c'est un très bon petit déjeuner. Merci. Oh, Dra Mauta. Allô? Allô? Anche. Ah, Diallo. Mba, suba bedi. Mbabe. To ni jamu. Samba Silla do kabo sen. Sila. Comme jangna fo. Aklubila. Ka bobola fo. BCFM kanumba na la memba ku be ko be ka sogoma da foleni. Mas. Interde bumako kumana malion joli ka bi. Akumana an hakilina ka bi. Akumana an sago ka bi. Koto an ka jɛ k'o di ala ma. Mais n kɔni bɛ min fɔ maliyɛnw ye. Kuma kelen fɔ dɛ, i ka mɛn ka kuma yɔrɔ jumɛn ma si la? Musa Sengo. En général. Musa Sengo. I bɛ se k'a fɔ de ko ne tɛ a fɛ. Mais Mali kanu tɛ a la. Ayi o b'a la. Ne tɛ Musa Sengo fɛ. Mais Musa Sengo tɛ baarakɛla ye. O ye kuma wɛrɛ ye. Ne tɛ politique maa dɔn. Kabiri ala k'an da ni politique ma kɛ teri ye. Mais an bɛ minnu ka baarako kalama jamana in kɔnɔ. Musa Sengo y'a dɔ ye. O tuma an ka jɛ ka a koɲɛ di ala ma. Général. K'a dɛmɛ ni hakilina ye. Ni ala y'a garijɛgɛ don a la. An mɔgɔ bɛ min na. Yaasa o ka se ka sɔrɔ. N'o tɛ Bubula ye kuma fɔ k'a ban. Na an ɲɛ tugu sen na. Walahi o bɛ taa di fɛn ma Mali kɔnɔna na. Min bɛ an su dɔ kabiri fajiri ju bɛ jɛ k'an su to yen. An kana sɔn dɛ. O kumana an kana sɔn manamanakan si ma se yen na. An kana sɔn wari la se yen. An kana sɔn nɛgɛnni na. Donc an ka ɲɛ yɛlɛ. Yaasa Mali ka se ka ɲɛda dɔ sɔrɔ. Min ni o bɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ma hɛrɛ ye. Tabarikala. Vraiment n b'i fɔ dante foli min na. Sila. Ala k'a ɲɛ k'a di an bɛɛ lajɛlen. Ya Rabbi. Sila. Jaginɛ. Voilà, Mba Shirifu a kumara han. Voilà, a filɛ nin a ko Jaginɛ ko n bɛ bɛɛ ka appel ta. Voilà, Muna Shirifu. N'ale y'a fɔ ne tɛ. Voilà, ko k'i fo quoi, an b'a ko ten. K'a ni sɔgɔma. Merci. Allo? Allo Toma. Waati korona an b'i fo. Ka commune demandé yan. Wa commune demandé. Vraiment Tiɲɛta. Ka Jaginɛjan fo. A tulo b'i la De Gaulle. Sini ka université an bɛ dugawu kɛ Ala ka. Voilà, sini don Joe Biden. Ouais. Toma. An bɛ imam fo. Bɛnkɛ Vieux. Allo? Bɛnkɛ Vieux k'a ka don. Sidibe. Voilà, ka to ka don o de b'an dusu da. Sinon, on s'en découragé o. Toma. I bɛ kuma labɔ min na nin ye. Il faut continuer avec ça. Jumɛn de? Ka to ka mɔgɔw ka kɔrɔlen fɔ k'u hakili lajigi. Nin ka di ne ye kosɛbɛ. Mais Toma n bɛna kuma kelen fɔ. Faransi ka taa a kana taa. Ne tɛ n prononcer a kan dɛ. Mais mɔgɔ min yɛrɛ ta ti bɛn ne ma o ye Musa ye. Musa jumɛn? Musa Jara. Bɛlɛku Musa. Ayi dɛ, munna? Parce que ne de y'a voté accord d'évasion voté. An bɛ cira dɛ, a ye mankan kɛ assemblée kɔnɔ dɛ, an k'o yɔrɔ fɔ dɛ. Mais fɛn votélen kɔfɛ. Awɔ, mais voté ka san kelen kɛ. Awɔ, fili. San kelen kɔfɛ min kɛ, i menacé i place. Mais fili bɛ mɔgɔ sɔrɔ koyi. Ntɔmɔ n b'a ɲɛdɔn koyi. Ayi ni place ko kun don, sisan kun b'a sɔrɔ a y'a kɛlɛ jɔ o. Ntɔmɔ. A tɛ assemblée kɔnɔ bilen o. Ntɔmɔ n b'a ɲɛdɔn, walayi n b'a ɲɛdɔn, mais n b'i bila yan. Ok. N b'a ɲɛdɔn dɛ. Merci. Musa Jara. Sinon a cira assemblée kɔnɔ dɛ, a ye Faransi ko fɔ yɛrɛ de k'a bɔgɔla dɔn. Ya. Maa bɛ Dara o ta. Allo? An ce. Allo? Ale taara. Voilà, bonjour, je me nomme Lamine Traoré, un petit frère de Mohamed Draman Traoré. Je vous suis chaque matin. Il faut dire à Jaginɛ. Bon, moi kuma tɔ to ŋɔnɔ. Allô? Bonjour, Mas. Bonjour, Traoré. Diallo. Nba. Telefon ka petini. A tulo b'i la. Ka bɛɛ lajɛlen fo. K'an ka cɛkɔrɔba fo n'o ye Imam Bugula ye. Ka tɛmɛ an na Vieux Sidibe ni se. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Awɔ. Mas. I ko CNT kɔnɔ ko kilan bɛ yen. CNT yɛrɛ tali o ma kɛ kilan ye. A ma ta kilan de la.
ni clan tarake o buto kuma o te ke ko o manga bal mogolo aflere ka yul tal kara clan afra kanga tu anga teme wana kara clan fana ye nu bora kana nai amba fu fana yana kanga tu anga teme anga avance u ka barake ako flede so fen damne manya mogo be do de ka ala manga ya suno na manya o manga bal mogola ako flede ni 20 janvier amba ni bandaw ni aka gouvernement kini nga ke din u ka surasi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'u ye an ka wariw tun kini ka kɛ don ye k'olu sanctionner k'a yira surasiw la ko an b'aw kɔ mais kini kana kɛ don ye k'u bɛna jalaw ta ka taa di mɔgɔ fu ma mɔgɔ minnu ma baaraw kɛ jamana kɔnɔ parce que Mali bɛ yɔrɔ min na sisan ne bolo an yɛrɛ man ka na jalatigiw kumaw ni fɛnw na k'an bɛ taa généraliw nɔfɛ ka taa fara général 100 ni dɔɔnin kan kini ka kɛ sanction don ye sanction minnu y'an ka wariw tun i komi a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na impunité minnu bɛ yen ka u traquer k'u labɔ faut les traquer parce que jamana foyi tɛ se ka jɔ nkalon kan abada jamana mɛ jamana sɔrɔsi de don o sɔrɔsiw ka wari minnu bɛ di dɔw b'o wariw minɛ o wariw dun foyi tɛ bɔ a la an kɔrɔkɛw n'an dɔgɔninw bɛ ka sa manamana ko la ka sɔrɔ arme t'u bolo jamana min kɔnɔ n'i y'a ye donsow b'u jɔ face à une armée républicaine o b'a yira k'a fɔ ni arme sɛbɛlama b'u bolo bisa a tɛ kɛ o kɛlɛ la arme jɔyɔrɔ b'a la a jɔyɔrɔba n'i y'a ye e bɛ se k'i to 100 mètres e bɛ ne gosi ani ne bɛ n to 20 mètres kan u gosi u tɛ kelen o u tɛ kelen an b'a ɲini fɛ ka armée équipée ka armée équipée yɛrɛ de i ye min fɔ nin n'o ye candidat ko ye ni Bugula min na n'a ye caman fɔ je pense que an bɛ yɔrɔ min na sisan ni projet de société ɲɛnamaw bɛ minnu bolo u k'a labɔ an kana na mɔgɔw ta sur la base de cas in kɛ mais projet de société de b'an permettre ka u dɔn ka se k'u évaluer u k'a labɔ mais bi ni anw nana ka na a fɔ ko nin telle personne est bon telle personne est bon sans projet de société i n'a fɔ i bɛ ka ta 2013 cogo min na on risque d'aller se retrouver dans les mêmes problèmes o fana ye tiɲɛ an bɛna ye n'u taara n'an ko k'e kan ka mun kɛ nin wagati kɔnɔna i b'a sɔrɔ foyi t'u bolo u b'u kun jan dɔrɔn k'u ta kɛ taga ye n'u ka ɲi arajow bɛ yen o de kama i n'a fɔ a ye Modibo Sidibe ni Musa Tinko a ye caman fɔ a ye juma na ninnu fɔ n'u fana ka ɲi u b'u ka projets jira an na komi olu ye mɔgɔ caman ye anw fana b'a lajɛ jumɛn de taw b'anw avancer an bɛ photos ye wa n'u yɛrɛ fana bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na olu ye minnu ye mɔgɔ ladiriw ye de Umar Mariko u ka fara ɲɔgɔn kan ni Maliko de don k'an ka bɔ personnel kɔnɔ ka foli b'aw ye kosɛbɛ u kana jalaki mɔgɔ ma de u ka sanction kɛ k'a yira ko c'est une continuité ni min y'a don i taatɔ don o la hali n'an ka dilan bɔ k'a feere u ka bɔ k'a feere u b'a kɛ ka minɛn san ka di sɔrɔsiw ma merci n'o ye traitement na an bɛ armée étrangère gɛn merci kuma ɲɛna Yagnɛ kɔrɔfɔ tɛ nin ye voilà bon an bɛ bɛɛ fo sini tɛ Faransi gɛnni minnu ko Faransi ka gɛn Yagnɛ olu ka taa boulevard la sini minnu ko Faransi ka gɛn bon ni Faransi gɛnni man di ye i bɛ se ka to so mais i kana fɛn fɔ o tɛ yan k'a ɲini bandaw fɛ a ka bi discours a kana ɲinɛ dɛ ka yɔrɔnin don a la dɛ an ka loi de proclamation militaire voilà nafolo ko a bɛ voilà miliyari ba kelen ni kɔ wala miliyari ba fila ni kɔ a taara yɔrɔ min na k'a kuma fɔ bi k'a tigiw minɛ parce que depuis ale nana an ma maa minɛtɔ ye fɔlɔ surasi kunda k'a fɔ k'a ye nin kɛ u k'a tigi u k'a bila kiri ka bolo kan minnu y'a kɛ avion cloué au sol kɔnɔ y'i ba pani ma ɔ minnu da b'a la susɛti 6000 ka nin bɛɛ minɛ hali n'u ma minɛ a papier ka di kiri ma joona an ka baara kɛ n'a ye n'a papier bɛ kiri bolo u k'a accélérer Bumabel yɛrɛ nana ko susɛti anti parabal n k'ale ko ten ko o ye susɛti anti parabal de ko bali tɛ bin kan Bumabel Jawara ale de m'a fɔ wa ko susɛti anti parabal o y'a sɔrɔ Buwe ye premier ministre ye o y'a sɔrɔ ale bɛ ka Buwe soutenir a bɛ Asuma la ko cogo di ko susɛti anti parabal kisɛ tɛ don o la ayi susɛti Bumabel y'a fɔ dɛ susɛti k'a Jawara ala ka Mali kisi wassalam. Kunnafoni